Makele ngadanga be muleka oloso. Radio Noura Femi, puis Kononton en Nani, Tommy Murumuru Duru, Abu Ahmed la Seligan Watina, Abodjala Korji Koumani Wardala, Negadurusira 76, 33, 43, 03. Aledo. Abu Nuwatina, Mouine Masala Talay, Akonomiga 5 Kasi Bakuru, Akeme, Bamagoya, Enema Dalin, Tabarikala, Enema Dara, Alhamdulillah, Dibisogo, Dibisogo. Batos. Allez en direct. Batos. TikTok ça fait. Dibisogo ko inja Dibisogo yana me cloud na. Batoma jatemina de. Sama suma. Del programme bia. Ali PDG rete keneka. Dibi ko inja temina. Yesuma matike dere gwazane abada. Ika kuma gazu fe koni. Ayiwa ngata. Abu Sirajantama amma goshi gata munye batoma batos la star nanya lefo franci amedo munye kuna fonu konna la kuna fondi chef fola munimba ta so modaina Abu Safina jara anko mako soir de Bamako wula otewa Abu Safina jara munye Maimuna Dumia fakuli akumara ako munye Algeria ka ministre Mumbai no ka bar nesndo Algeria ane jamana wora kunyo nyana bolima nanga mako aramtan lamara sikata koni abesu anga Bamako konna labi patriga baka fola ako abena kile sabatamana anga jamana kono gamuye Maimuna Dumia ako kanyeshi ni cheko fole na be Algeria ko ni ministre ko fole nkofo akani nalila anga jamana konna la ko fin jumaine de be dibila akoina orokum konna la munye Maimuna Dumia aira ka foko munye Algeria ko ni ministre ko fole no be aramatane lamara no oba ale kofo Abu Sigatala abena kile sabatamana anga jamana okonna ola le sabatama kunto dore ibaro sorola ka fako munya anga ministre Mumbai no ka baranes ndo onne jamana wora konyo nyana bolima no de son excellence Abla Diop wa Abla Diop ko ale de keleme ni watina ka wole bla munya Algeria ko ni ministre ma ku kana Bamako ubena siga baro oke akuni ya timna kalaje Algeria ko ni ministre ko fole ninta anako foloye anga jamana okona la koy akoko muye nali ko abedam ne septembre ko le folo Abu Safina jira ko kumbe chemu septembre ko le saba samba fla ane samugo ane fla okonna ula fatika baka fola muye Maimuna Dumia fakuli ako ni ministre ko fole nabe Algeria ko ni ministre ko fole nkofo Abu Safina jira ko abena le munye 18e session du comité bilatéral stratégique Mali Algérie ote dawraye Mali ane Algérie jamana ni nyogon cilala amese ka bentoko muna amana ke siraw siraye muye Mali abi tasro muye Algérie fene ba atasro o anakunyo o borolosigi okonna oye o dokum konna la munye fatrike baka fola ayira ka fo ni cheko fole nkoni na kunye teri ya munno obe Mali ane jamana Algérie che Abu Safina jira teri ni ko obeseka di amatugumna odo kum kono la ni yaji temna kala jamunya oni Algeria jamanai abeni kana sancha mambo muye teria kono obe oni Algeria che odo kum kono la be na ka foko ali borono semem blamu no kera onne dina marfatugu ne nyanche na be bamanchi koran nun ko fo le es rebelo luko tawa Abu Safina jira oblo no bla seben ko o kera munya Algeria ko de fe wa munya Algeria munya ale de kera sobabu ye muye sigafo obeseka na oni es rebelo nunu na be bamanchi koran nun ko fo an olu chelala ala Fatrika baka fola munye Maimuna Dumia ako munye Algeria ko ni ministre Abu Safina jira ko abena le munye 17e session koni ya jitemna kalaje munye 17e session du comité bilatéral stratégique Algeria ane Mali ni nyonje o kera munye utikalo temene o kum kono lakibe na ka foko ngo dangro ban yirasa no de be Abla Job ko fo ale fena kumbe tamana adoni ngama munye Algeria ko fe o de kum kono la fokata fara munye nga ministre mbe no de la ministre Yedou Traoré ministre munale ka barnes no anga dugu na fama fɛnw jiko ane kuranko bela jele ma Abu Safina jara adoni kama afana kumeta maina o de kumu kona la layru koni ko adira ko munye ni sigi na be 18e session ko fo ko obara ko obena ke anga jamana kona na be ba maliba o ko fo Abu Safina jara munye fatrika ba no de be Maimuna Dumia no oba akofo ako ni nche ko fole na be Algeria ko ni ministre ko fole ko fo munye aramatan lamara otewa Abu Safina jara akani nali na anga jamana o kona la kibe na ka fo ko akorfo ko be soko chade ko sabuga ningara wati munna munya anyira maraba jugu na be Francis ko fo uluka masake na be Emmanuel Macron ko fo Macron ko bali ni wati la banuna ayeta ma do konin ke Algeria ko fe o de kum kon la muye tama en konin ko akera muye
utikalo kile muga ani duru Abu Safna Jara ninga na kunche munye utikalo kile muga ani wolonvla munye Algerie ani munye France makoro ngani ntama kono la kibe na ka fo ko munye babu chama kono ko oshala aka nga munye fe munno o dogolente Abu Sigata la munye makoro aye feran da bali bala delenke munye ni masaka fe nabe Algerie masaka ko fo ube siga kuma munye Mali ko ko abe tabolo muna munye makoro abe faka feran da bali bala delenke singa ale no ya sura France ko ni o gena ka bo anwa jamana kono la nga be ni damu ye jamana ka jamana mun kama alebo aka entero ko sura Mali fe o jamana ko ni o sababu ya la o de te dawra ko di Algerie o de kum kono la kibe na ka fo ko munye makoro aye kle damado tama ko ni ke munye Algerie ko fe ana fora ka fo ko munye o mateme kle damado ka munye Algerie ko ni ministre ko fo Nobel la aramatane lamara ale fana bina kle saba tama na anga jamana kono la Abu Safna Jara munye fatriga baya ako yiningali tomin ko akasigi munye fe mumbe naye jema kamana gan watina munye farafi dongu mesira nga fe munke bela jele ko mesira francien on ne munye mole kulshi bani ado francila ore ko mun ko la korofo mun nabe bela jele ndako ni watina ako ko anga sigango doni abeni ngana san keme obo para mun no madeliga ke munye omra bago yo da franciga ore te dore ni wati labanu na munye onye damakasi seben ka to do munye conseil de sécurité de l'ONU Abu Safna Jara ale okera munye damakasi seba mun kono la nanya fese kaida ka fako munye franci abika feran dabali bela de letika singa munye terrorisme abuku deme marafo be duma abena kiboro nyini anga kaunka anga lakana boka ninga tadi onjuguma no be terrorisme ko fo wa munye dalu mun do dalu wulbalu do koy gonte ko do Abu Safna Jara iba mine fo abu mashi sega soso Abu Safna Jara na manya ka fako munye okoko adale me munye conseil de sécurité de l'ONU mawnya koro franci seba koro sirani France bika feran dabali bela jele bla senga ka feran dabali bela jele ke on be se ka nin ko ninga adabla to muna ko kum kono la kibe na ka foko ali wati temenena munye ministre do be no be Aissata Tall okofo Aissata Tall sal ale munye wala foko ministre mun fana ka barnes no una jamana koron nyina wala ale ya ira ka foko munye luka masakay munye magisal so magisal be na feran dabali bela jele ke munye Mali on kalame ka ngani damaka si seba muninka ado munye oni maw nyokoro kanya si francima ko makisali bena wuli ka joke ka chesiru ko nuko oke Abu Safna Jara ko mesega sengo bara nuko obula to muna patrike baga fola aku ko ngoni metabulu muna mamunu meka jamana ko ninka amara ni wati laban ko na no be colonel Ashim Koita aso alena ka chedom sigata la muye makisal akani lainin ko ninko ate sabati to patrike baga fola angoni metabulu muna nafoko bi francis ko meka wuli ka jone chesiri bela jilenke onye ni ndema ka seba mun do ale jugu yalla onye ni ndema ka seba mun ko ado ne farafi do ngumesira ga ke munye farafin jamana o masega ke ba malibari ya ke kameta francis ge akle binani debanga francis be faka feran da bali bala delenga yani nyanyo ndon che Abu Safna Jara abisega bo adu ko to muna o mesega nga munye demakasi sebe o mesega ambolo sega ngo to muna atike baka fola ako siga konte femuna munye Algerie ko ni ministre ko fole no be aramatane la marano ba aleko Abu akani tamaina anwa jamana konala ni ya temna kalaje adibidibini ko kacha adibidibini ko kacha foka foko akacha sigate femuna akoni mina hira ka foko mi feran da bali bela delega tiga semfe on fe on mesega ngani damakasi sebe ninka ansiga anko to muna ko sobuga ni ya temna kalaje Abu Safna Jara munye makoro ay talimu nga munye Algerie ko fe ni akli bala munye utikalo klemu ko ani duru kana kuncha klemu ko ani wolon vlala ay lawru chama ayo di munye Algerie ko ma ay da ka foko munye Algerie jamana munye bursi chama de abino takadi munye Algerie ka doma ko sobuga ni ya temna kalaje alwati temenuna makoro wati muna akmaka campaign ay da ka foko bursi de tudu muna abedi Abu Safna Jara ko abina dobo olakoy ngamuye makoro akani talla bayna akomuye Algerie ka de munun be Abu Safna Jara ko sigata la ko ma ba sheki nywana Abu Safna Jara ko visa ko obena do obela dilema no e shifna ko ye wa aye promesse mutane lawru mutamu Algerie ko ye Abu Safna Jara lawru nunga giri ko ka foko o ka giri ngamuye lawru la kuma ba munye Algerie ka fara aleka ale francika abisika feran dabali fembe ke munye Mali o mesika ngada makashi sebai ninga ambolo siga ngo to muna yani wati ko folonche na fona plani anya sama ga bo munye so de be mako alekono maimuna dumia ale sama ngala ya Abu Ibunya obala beri karo ka fo ambi fo maimuna dumia fo le ngoro kofe ka do ka fo ne be mbolodo me boni 7000 ni otwa ko en nouvelle horizon ka do ka fo ka keni u ka biboli ni ka do ka fo mi metal ke Maman Touré ale ka sebeno ka do ka fo angata jamani a chamanji korove bolo kan kengere ka do ka fo région de
menaka i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ MINUSMA la MINUSMA i k'a dɔn k'a fɔ ko olu ko u n'a fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ min bɛ wele k'i k'a dɔn k'a fɔ ko compagnie supplémentaire n y'a dɔn k'a fɔ o ye kɛlɛkɛbolo kuraw ye minnu ni olu bɛna fara kɔrɔlenw kan walasa ani hélicoptère 2 walasa i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ jadi waliw la minnu ni olu bɛ ka taa kɛrɛnkɛrɛnnenya ka menaka mara k'a sɛgɛrɛ walasa i k'a dɔn k'a fɔ dan bɛ se ka kari u kow la cogo min na min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ menaka la menaka i k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ nin ye yɔrɔ ye yɔrɔ min i k'a dɔn k'a fɔ ni jadi wale maaw u ka daga yɔrɔ ba don i k'a dɔn k'a fɔ waati bɛɛ lajɛlen na jadi maaw u kɛn bɛ ka caniw sɛbɛn ta ka menakakaw k'u sɛgɛrɛ o tuma min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ conseil national de la société civile min ni a bɛ menaka a dugu kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ ninnu kɔni i k'a dɔn k'a fɔ waati bɛɛ lajɛlen na u y'a ɲini faamaw fɛ u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ maa déplacelenw na maa minnu bɛ i k'a dɔn k'a fɔ ni olu bolila ka bɔ kɛlɛ ɲɛ menaka a ka jan ka taa yɔrɔ wɛrɛw la i k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ walasa i k'a dɔn k'a fɔ lakana bɛ se ka na cogo min walasa olu ka se ka segin ka na u sigiyɔrɔw la cogo min na n'o bɔra i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ point de presse dɔ la n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ kunnafonidi sigi dɔ kɛra kunnafonidi sigi min kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ ONU secrétaire général i k'a dɔn k'a fɔ a ka cɛden min ni o bɛ anw bɛɛ Bamakɔ yan n'a jɔ ko i k'a dɔn k'a fɔ Stéphane Dujari i k'a dɔn k'a fɔ Stéphane Dujari i k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni a tun bɛ kɛnɛ kan i k'a dɔn k'a fɔ a conférence de presse in senfɛ i k'a dɔn k'a fɔ a y'a jira k'a fɔ ni Ala sɔnna ma min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ renforcement de la compagnie militaire i k'a dɔn k'a fɔ ka cɛden wɛrɛw tɔmɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ olu bɛna fara MINUSMA a cɛdenw kan a ka ja i k'a dɔn k'a fɔ Bamanjiya wale a kɛlɛ bɛ se ka kɛ menaka mara kɔnɔ cogo min na min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ntɛnɛndon ni o bɛnna août kalo ale tile 29 ma min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ mission multidimensionnelle intégrée des Nations Unies ni an ko a ma damuso kuma la MINUSMA i k'a dɔn k'a fɔ olu kɔni ye nin kɔrɔfɔ ye u ye a sarada min ni k'a dɔn k'a fɔ u y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ cɛden damadɔ la olu bɛna fara i k'a dɔn k'a fɔ MINUSMA a cɛdenw kan a ka jan menaka ale région kɔnɔna na walasa i k'a dɔn k'a fɔ Bamanjiya wale minnu ni olu daminɛ bɛ waati laban in na i k'a dɔn k'a fɔ dan bɛ se ka kari olu la cogo min na min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ hali bi MINUSMA a ka nin dankɔrɔba in na a y'a jira k'a fɔ o baara in dabɔ mɛ min kama walasa bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ menaka ye yɔrɔ ye k'a dɔn k'a fɔ sanga ani waati min bɛ tali kɛ Bamanjiya walew la sanga ani waati a ɲɔ a sɛbɛ ɲaamɛ menaka kɔnɔ o tuma i k'a dɔn k'a fɔ olu k'u bi fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ min bɛ tali kɛ kasikebilen cɛ damadɔ la ka taa fara i k'a dɔn k'a fɔ hélicoptère 2 la i k'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛna fara i k'a dɔn k'a fɔ hali bi kɛlɛkɛlaw kan a ka ja kɛlɛkɛ avion kan walasa i k'a dɔn k'a fɔ lakana a bɛ se ka sabati nin dugu kofɔlen na cogo min na min bɛ tali kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ min bɛ wele ko violence n'o ye k'a dɔn k'a fɔ Bamanjiya walew ye sanga ani waati a bɛ ta ka menaka k'a sɛgɛrɛ o tuma i k'a dɔn k'a fɔ menaka dun ye dugu ye bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ menaka n'i y'a ta k'a lajɛ i k'a dɔn k'a fɔ Mali région belebele don nin waati na min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Bamanjiya wale ni hakili jiginna min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ janvier kalo tile 17 san 2012 la k'a dɔn k'a fɔ Bamanjiya wale kunfɔlɔ a daminɛna groupe min fɛ bɛɛ lajɛlen bɛ o jɔ ko MLA k'a dɔn k'a fɔ MLA olu kɔni k'a dɔn k'a fɔ u fɔlɔla ka suruntu yɔrɔ min na o de ye menaka ye i k'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ kɛlɛ min kɔnɔ bi hakili jiginna i k'a dɔn k'a fɔ ko a daminɛna menaka o tuma menaka ye yɔrɔ ye min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ lakana na a fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka se ka tigɛ walasa i k'a dɔn k'a fɔ menaka a bɛ se ka lakana cogo min na tuma min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ MINUSMA a ɲɛma in na a ko i k'a dɔn k'a fɔ menaka ni lakana ka kan k'a sababu kɛ n'i y'a ta k'a lajɛ menaka ka caman de bɛ yen minnu ni olu ye u sigiyɔrɔ bila a ka ja k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ kɛlɛ ye tuma min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen bɛ tigɛ walasa i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ wele ko stabilité n'o ye basigi bɛɛ ani kɛlɛ a bɛ se ka segin ka na anw ka jamana in kɔnɔ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya i k'a dɔn k'a fɔ menaka a région kɔnɔ gouverneur min ni o bɛ menaka n'a tɔgɔ ko Dawuda Mayiga i k'a dɔn k'a fɔ Dawuda Mayiga a tun bɛ conférence in kɛnɛ kan a fana a ye kɔrɔfɔ caman fɔ a ko hakilina min ni a talen filɛ MINUSMA fɛ nin ye i k'a dɔn k'a fɔ nin ka di ale ye kosɛbɛ k'a sababu kɛ n'i ye menaka ta k'a lajɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ menaka la menaka i k'a dɔn k'a fɔ Mali région don min n'i k'a dɔn k'a fɔ potentialité ni o ye sɔrɔw ye i k'a dɔn k'a fɔ o caman bɛ a kɔnɔ a ka ja i k'a dɔn k'a fɔ hali ni a y'a sɔrɔ ba tɛ menaka i k'a dɔn k'a fɔ babolo bɛ yen kɔbolo bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ minnu ni u ti ja san kalo 12 kɛrɛnkɛrɛnnenya kɔbolo min ni o bɛ Anderbukan na ani i k'a dɔn k'a fɔ Tina Boy i k'a dɔn k'a fɔ nin kɔbolo ninnu i k'a dɔn k'a fɔ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na u ti ja o tuma i k'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ don yɔrɔ min i k'a dɔn k'a fɔ ni a bɛ se ka kɛ baganmara sɛnɛ ani mɔni olu bɛɛ lajɛlen min ɲa nin yɔrɔ in na o tuma i k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kan ka se ka tigɛ walasa i k'a dɔn k'a fɔ menaka musow a cɛw n'a denmisɛnw i k'a dɔn k'a fɔ hɛrɛ ani baden bɛ se ka sabati menaka a mara kɔnɔ cogo min na parce que filɛ an ye min bɔ i k'a dɔn k'a fɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Mamadu Ture ale ka sɛbɛn don Mamadu Ture Abu an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ n k'i ma n ko suraka bogotigi falen Abu Safunɛ Jara
jara danbe kɔrɔla la ala ni suraka Muhammed bɔlen kɔfɛ maa t'a dɔn ne bɛ n bolo ma kari ka don suwadɛbɛma ko n bɛ bɔ ni a ye Yusufu Konate kɛ a kumara a ko an ka taa mun ye sira mun bɛ n'a ba daminɛ duwanzani ka taa gosi Boni Abu Safunɛ Jara a fɔ tare nin ye kibaruya duman ye a ko mun ye sira in kɔni a bɛ ni kana kalo damadɔ kɔni o bɔ sira in kun tigɛlen don Bamantuw fɛ nka an bɛ don min na ko bi sira in kɔni a labilala dɛ i bɛ bɔ duwanzan ka taa fo Boni ka bɔ Boni ka na fo duwanzan Abu Safunɛ Jara lafiya o kɔnɔ la nka sira in bilali Abu Safunɛ Jara ko a kuma kɔni ko a sɛbɛkɔrɔ cayalen don o sabu kɛ sira in bɛna bila ka bɛn waati jumɛn de ma sira in bɛna bila a bɛna wagati joli de kɛ a bilalen don nka sira in fɛnɛ a bilala condition jumɛn de la mun ye terroriste ye n'a bɛ dinɛ marifatigi ninnu kofɔ jatigɛwale kɛbaa ninnu tɛ wa Abu Safunɛ Jara k'u ye condition dɔ bila sen kan walasa mun ye sira in a bɛ se ka bila cogo min na Yusufu Konate a y'a jira k'a fɔ ko mun ye maliden caman kɔni ko o b'a kalama sira mun n'a b'a daminɛ duwanza ka taa gosi Boni Abu Safunɛ Jara ko a bɛ nin kana kalo 3 kɔni o bɔ o min ye sira in kɔni a tigɛlen don mun ye Boninkaw ni duwanzankaw la k'a bɛ nin ka kalo 3 ɲɔgɔnna kɔni o bɔ o kun kɔnɔ la ko kibaruyaw kɔni sɔrɔla k'a jira k'a fɔ ko mun ye tarata don n'o bɛnna uti kalo tile 30 ma san 2000 ani san 22 k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye terroriste ninnu n'a bɛ jatigɛwale kɛbaa ninnu kofɔ Abu Safunɛ Jara k'u ye sira in kɔni ka a labila o kun kɔnɔ la mun ye Yusufu Konate a y'a jira k'a fɔ ko mun ye u ye kibaruyaw sɔrɔ k'a jira k'a fɔ ko mun ye nin dugu kofɔlen n'a bɛ duwanza fo ka taa bila Boni na i ɲɛ b'a la k'a fɔ ko mun ye a maabaw alimamuw ni ka taa fara mun ye dugutigiw la laadalafɛnkɔrɔ marabaw k'olu de wuli ka jɔ ni cɛsiri k'o bila sen kan u ni jadisi ninnu n'a bɛ terroriste ninnu kofɔ jatigɛwale kɛbaa ninnu kofɔ Abu Safunɛ Jara u bɛ se ka sigi fɔ baaraw kɔni k'o boloda cogo min na a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye nin sira in ye a datuguda kabi mɛn kalo tile 24 Abu Safunɛ Jara ko ko a dayɛlɛla mun ye tarata don uti kalo tile 30 san 2000 ani san 22 Abu Safunɛ Jara a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ mun ye jatigɛwale kɛbaa ninnu ye n'a bɛ terroriste ninnu kofɔ Abu Safunɛ Jara u ye gɛlɛya caman ta ka maaninfinw kɔni k'u sɛgɛrɛ nka mun ye hali maa minnu bɛ yen nin waati na k'olu ka mun ye bolimafɛn ko a kun jɔlen bɛ duwanzan Abu Safunɛ Jara i kun tɛ a kun tigi la abada k'a fɔ k'i bɛ bɔ duwanzan ka taa Boni o sabu kɛ mun ye nin terroriste ninnu n'a bɛ jatigɛwale kɛbaa ninnu kofɔ u kun kɛlen bɛ ka mugu pɛrɛnta de da fantan 4 bɛɛ lajɛlen o fɛ Abu Safunɛ Jara nka an kɔni bɛ don min na comme bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye terroriste ninnu ani mun ye maa minnu bɛ n'olu ye Boni maabaw ye u ye sigi ka fɔ k'o kɛ bɛn kɛra a kan nka bɛn kɛra fɛn mun ka maa ma kɛ ala ye k'o kɔni k'o dɔn mun ye sira in yɛrɛ a bɛna labila ka bɛn waati jumɛn de ma a labilalen bɛna to ka bɛn waati jumɛn de ma Abu Safunɛ Jara nin bɛɛ lajɛlen ye ɲininkali ye malidenw b'u k'o sɛmɛ u yɛrɛ la bi o de kun kɔnɔ la mun ye chauffeur minnu fana n'u kun bɛ mun ye duwanza o kɔnɔ la n'a bɛ camion chauffeur ninnu kofɔ olu kɔni y'a jira k'a fɔ ni terroriste kɔni olu ye sira di ka ban Abu sira t'a la ko mun ye sira ko olu ni u sɛlɛ a kan mun ye fatirikɛba ye n'o de bɛ Yusufu Konate a y'a jira k'a fɔ donni min kama u tulo donna kibaruya in na u ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ mun ye Boni ka den dɔ ni k'o wele o kɔni y'a jira k'a fɔ k'an kɔni bɛ don min na ko bi nin sira kɔfɔlen n'a bɛ duwanza Boni ka o kofɔ Abu sira t'a la ko mun ye sira in ko a labilala dɛ ko sira in ko a labilala bi wa ko sira in ko a labilala sini ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ Boni bɛɛ lajɛlen bɛ se ka t'i magoɲɛmɔgɔw ko o to o ɲɛnabɔ Abu Safunɛ Jara nka n ye mun f'i ɲɛna sira in labilala condition mun na terroriste ye condition minnu k'o bɔ ka bin tabali sanfɛ walasa mun ye sira in bɛ se ka labila ni ne ye ɲininkali ye maaninfinw kɔni bɛ k'o ɲininkali kɔni k'o k'u yɛrɛ la an bɛ don min na comme bi Abu Safunɛ Jara mun ye fasirikɛbaa ye a ko n'i ye Boni jateminɛ k'a lajɛ Boni ale bɛ Carrefour la Carrefour mun o bɛ ɔnbori ka taa duwanzan sira mun bɛ n'an k'a ma ko route nationale 16 Abu Safunɛ Jara n'i ye nin sira in jateminɛ k'a lajɛ sira in bɛ bɔ Gawo ka taa yɛrɛ sɔrɔ fo Sevare a bɛ bɔ Sevare ni ka taa yɛrɛ sɔrɔ fo Gawo nin sira in de kun tigɛlen don maaninfinw ɲɛ kabi kalo 3 a b'o bɔ nka mun y'an bɛ don min na comme bi Abu sira in ko a labilala o de kun kɔnɔna la k'i bɛ na ye k'a fɔ ka ɲɛsin sira in kɔni a labilali ma mun ye secrétaire administratif de la chambre de commerce de l'industrie de Gao Abu Safunɛ Jara ale yɛrɛ nisɔndiyara kosɛbɛ o sabu kɛ waati tɛmɛnenw na olu ye damakasi kɛ k'a jira k'a fɔ ko mun y'an bɛ don min na comme bi Gao kɔnɔna la ko ni wulikajɔ ma kɛ mun ye fura minnu bɛ di maaninfinw ma maaninfinw mana bana ko fura ninnu kɔni ko Abu Safunɛ Jara ko majɛw bɛ ka ye a la ko fura kɔni ko a bɛ ka dɔgɔya ko mun ye dabalofɛnw Abu Safunɛ Jara ko a sɔngɔ ko a bɛ ka yɛlɛ y'an bɛ don min na comme bi nin sira kɔfɔlen k'a daminɛ duwanza ka taa gosi Boni na ko bɛɛ lajɛlen n'a ye Abu Safunɛ Jara bɔ sisan i ka taa duwanza i ka taa Boni mun ye kalati waasi mun ye fɛn fɔ ye k'o ti ji telefɔni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ mun ye Suwade Bamako ale kɔnɔ la Yusufu Konate ale sɛbɛnnikɛla Abu Ibuɲɔ ayiwa bidi kɛra ka fɔ ne bɛ n bolo don ne bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko lɛri pana i ka dɔn k'a fɔ Abdoulaye Jara Jarakɛ ale ka sɛbɛn don a ko i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ accord pour la paix et la réconciliation au Mali min n'i ka dɔn k'a fɔ tɛgɛnɔbila sɛbɛn min n'i ka dɔn k'a fɔ a kun waliyara n'i ka dɔn k'a fɔ Bamanji kɔrɔw cɛ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ nin tɛgɛnɔbila sɛbɛn min
min ni a kɛra waati tɛmɛnenw na i k'a dɔn k'a fɔ bamanji dɔw bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ hakaja tɛgɛnɔbila kɛlenkɔrɔ kɔfɛ min bɛ wele ko i k'a dɔn k'a fɔ tɛgɛnɔbila sɔsɔli kansɔsɔw olu ye kansɔsɔ mun kɛ i k'a dɔn k'a fɔ waati dɔ la ONU kɔni i k'a dɔn k'a fɔ u tun ye ɲagini bere ta ka u sɛgɛrɛ min bɛ tali kɛ o ɲagini bere la a i k'a dɔn k'a fɔ ko ONU u ye lajɛrɛ kura kɛ lajɛrɛ kura in sɛbɛn i k'a dɔn k'a fɔ ɲagini bere ko a kurayara a maa kelenw kan a kurayara fɔ san kelen awɔ ONU yɛrɛ ka nin ko ninnu a tɛ nin ko in to fɔlɔ k'anw ta ɲɛɲini u k'an ta ɲɛɲini awɔ o kuma i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ conseil de sécurité de l'ONU i k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu y'u ka lajɛrɛ dɔ kɛ min ni a kɛra tarata don lajɛrɛ in sɛbɛn i k'a dɔn k'a fɔ ko lajɛrɛ a kɛra ONU yɛrɛ a siège la a siège o tɛ dɔwɛrɛ o ye New York ye i k'a dɔn k'a fɔ o ye diɲɛ dugu selen dɔ ye o kuma i k'a dɔn k'a fɔ lajɛrɛ in bɛ tali kɛ fɛn min kan i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni k'a dɔn k'a fɔ ni a ma ɲɛ k'a fɔ ko u kun y'u tɛgɛ dɔ bila bɛnkan sɛbɛn na bɛnkan sɛbɛn min ni o kun bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn k'a fɔ bɛn ni kɛlɛ a kun bɛ se ka sabati anw ka jamana in kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ tɛgɛnɔbila kɛlɛ in kɔrɔ kɔfɛ maa minnu bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ n'u tilara ka kansɔsɔ kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko ONU y'a ɲini u fɛ min bɛ tali kɛ ɲagini bere la k'a kuraya tuguni i k'a dɔn k'a fɔ ɲagini bere i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ labɛn ka ban a bɛ ban fɔ i k'a dɔn k'a fɔ san 2023 kuma i k'a dɔn k'a fɔ san kelen wɛrɛ k'o de farala i k'a dɔn k'a fɔ u ka ɲagini berew kan Abdoulaye Jara ko min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ résolution la résolution de l'ONU 64 49 2022 i k'a dɔn k'a fɔ min ni k'a dɔn k'a fɔ bɛnkɛra a kan i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni a ma ɲɛ k'a fɔ nin sanction in bin kun bɛ u kan sanction in kun bɛ tali kɛ fɛn min kan i k'a dɔn k'a fɔ o ye u ka voyage ko ye n'o y'u ka dugutaw ye i k'a dɔn k'a fɔ ko n'o bɔra yen min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ a mana kɛ ni nafolo min bɛ u bolo ni o bila mɛ diɲɛ bangebaw la i k'a dɔn k'a fɔ ko bolo tɛna se ka da olu kan o tuma ninnu de tun ye sanction ye sanction min ni a taara ka i k'a dɔn k'a fɔ bamanji kɔrɔw k'u sɛgɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ ONU ka kununko taratado réunion tɛmɛnen kɔfɛ i k'a dɔn k'a fɔ u kɔni bɛnna min kan o de ye k'a fɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ sanction in ko a bɛna kuraya tuguni ka d'a kan i k'a dɔn k'a fɔ sanction in a bɛna continuer fo ka taa se san kelen bayanko ma o yɛrɛ la k'a fɔ min bɛ tali kɛ ni maa ninnu na maa minnu bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni olu kɛra sababu ye i k'a dɔn k'a fɔ buna hadamadenya i k'a dɔn k'a fɔ k'a kan sɔsɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya i k'a dɔn k'a fɔ jadi wale a kɛbaa maa minnu fana bɛ yen taa se olu ma min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ faali jugu minnu taara ka jamana in ka a maa dɔw sɛgɛrɛ waati dɔ la camancɛ bolo kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ kana se fɔ jamana a kɔrɔfɛ bolo ma i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni u kɛra sababu ye i k'a dɔn k'a fɔ ka ONU ka kɔrɔfɔ kan ninnu sɔsɔ i k'a dɔn k'a fɔ ɲagini bere ko a kurayara a kurayara ONU nka i yɛrɛ ka fɛn k'u ɲɛsin a k'u ɲɛsin jalaki mun donnen bɛ Faransi kama a y'a ɲɛsin o ma u ka kuma o kan fɔlɔ hali MINUSMA mun filɛ nin anw fɛ yan kɔsani na MINUSMA ye rapport dɔ labɔ rapport in bɔra kun wa ma dɔn Abu Safinɛ Jara a kuma ka ca ne n y'a dɔn an ka taa ayiwa min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ONU maaw la u ko i k'a dɔn k'a fɔ olu ka hami u ka jɔrɔda ti dɔwɛrɛ min ni a bɛ wele ko souveraineté de l'État unité du Mali l'intégrité territoriale du Mali ninnu bɛɛ lajɛlen ye hakilina ye hakilina min b'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ ONU na ko u haminen bɛ Mali ka Maliko la i k'a dɔn k'a fɔ Mali ka Malidenya min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Mali dugukolo min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ bɛn ani kelenya Mali ka kelenya ko olu kɔni k'i k'a dɔn k'a fɔ ko u haminen bɛ o la o de sababu la i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni u ye sariya sɔsɔ don tɛmɛnenw na ɲagini bere i k'a dɔn k'a fɔ u n'a a ta k'a kuraya k'u sɛgɛrɛ o kuma i k'a dɔn k'a fɔ waleya min ni a kɛra don tɛmɛnenw na accord pour la paix et la réconciliation n'o kun ye i k'a dɔn k'a fɔ bɛnkan sɛbɛn ye bɛnkan sɛbɛn in dabɔ bɛ min kama ale tun dabɔra ma dabɔ dɔwɛrɛ kama dɛ min ni o bɛ wele ko paix n'o ye bɛn ye ani stabilité i k'a dɔn k'a fɔ basigi olu bɛ se ka sabati Mali a kɔnɔ cogo min na n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko tɛgɛnɔbila o kɛra sɛbɛnw na maa dɔw bɛ yen nɔ i k'a dɔn k'a fɔ olu ka tila ka o tɛgɛnɔbila sɛbɛnw ka o la sɔsɔ a ye k'a dɔn k'a fɔ ko a ma bɛn u ma i k'a dɔn k'a fɔ ONU maaw i k'a dɔn k'a fɔ nin donni kama u ye foli ni tanu ta kɛrɛnkɛrɛnnenya i k'a dɔn k'a fɔ gouvernement de transition maaw k'u sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya i k'a dɔn k'a fɔ sigi min ni a kɛra Bamakɔ don tɛmɛnenw na min ni a kɛra août kalo tile fɔlɔ a tile 5 kɛrɛnkɛrɛnnenya i k'a dɔn k'a fɔ ministre min ni o ɲɛsinnen bɛ réconciliation ko ma i k'a dɔn k'a fɔ ani Bamanji kɔrɔ maaw i k'a dɔn k'a fɔ u ye ɲɔgɔn ye min kɛ ɲɔgɔn ye in kɔnɔ n'a i k'a dɔn k'a fɔ bɛnkɛra fɛn caman kan o dɔ bɛ tali kɛ min na o de ye k'a dɔn k'a fɔ Bamanji kɔrɔ minnu bɛ yen a ka jan minnu sɔnna ka marifa k'a bila olu ka intégration ko ni o ye k'olu don armée kɔnɔ a ka foroba ca wɛrɛw kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ bɛnkɛra olu minnu kelen kelenw kan i k'a dɔn k'a fɔ ko ONU ye an ka ɲɛmaaw fo o la nka i k'a dɔn k'a fɔ u ye min fɔ ka gɛlɛya o de ye k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko bɛnkan sɛbɛn sɔrɔla ani rebelle kɔrɔw cɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ min ni a bɛ wele ko suivi o ye ka janto kɛ i k'a dɔn k'a fɔ bɛnkan sɛbɛnw u bɛ se ka lawaleya cogo min na sanga ani waati i k'a dɔn k'a fɔ bɛnkan sɛbɛnw de bɛ labɛn nka min ye a lawaleyali i k'a dɔn k'a fɔ ko o bɛna kɛ fɛn ye fɛn min ni a ka gɛlɛn kosɛbɛ n'a labɛn cogo ma ɲɛ a lawaleya cogo bɛ se ka ɲɛ a ka gɛlɛn fɛn mun
n'a labɛn cogo man ɲɛ o la walali bɛ se ka kɛ cogo a ka gɛlɛn ma i ka dɔn k'a fɔ ONU ka fɔ la min n'an y'a ye k'a fɔ ko u bɛna sanction in k'a kuraya i ka dɔn k'a fɔ dɔwɛrɛ tɛ dɛ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ groupe armé dɔw la a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ Bamanjikɔrɔ maa dɔw fana bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye gwɛlɛya ta ka anw ka jamana in k'a sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu caman de bɛ jamana in a kɔrɔfɛ bolo fɛ i n'a fɔ Adel Hoggo i n'a fɔ i ka dɔn k'a fɔ Insharal i ka dɔn k'a fɔ ka taa se Tim Melayiwa i ka dɔn k'a fɔ o ni duguna ɲɔgɔn caman de bɛ yen minnu ni olu bɛ kɔrɔfɛ jamana in kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Bamanjiya wale caman taara ka o jamana ko o dugu sɛgɛrɛ i ka dɔn k'a fɔ Fali Walu o de sababu la i ka dɔn k'a fɔ résolution min ni a votelen filɛ nin ye i ka dɔn k'a fɔ min bɛ kɛ sababu ka sanction k'a kuraya k'a fɔ ka taa se fɔ san kelen baɲango ma sababu bɔlen bɛ nin fɛ Masiri filɛ an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Abdoulaye Jarakɛ ale ka sɛbɛn don indépendant n'an ye ale cakɛlaw fo Abdoulaye Jara bada foli an b'a ɲɛsin a ma a b'o waati kelen na mun ye Saka Jakite ne bɛɛ lajɛlen ko a ma ko Jije Soni dɔnkɔrɔba in an bɛ foli ta ni ka n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ mun ye Surakabuguni kɔnɔ la Layi Jakite an ko ale ma ko Jakuma an b'a fana fo nin waati na ayiwa Abu Sirajan caman an bɛ taa La Sirène ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de STD a kumara dɛ a ko mun ye antiterrorisme n'o kofɔra a bɛ mun ye jatigɛ wale kɛbaa ninnu olu kɛlɛli a b'o o kofɔ an bɛ don min na ko bi a ye ko siga t'a la ko Mali ko an kɛlen bɛ k'an jɔ jimefɔyɔrɔ jɔyɔrɔ la dɛ ka ɲɛsin an kɛrɛfɛ jamana ninnu o ma Patrik b'a ka fɔla mun ye STD a y'a jira k'a fɔ ko welew kɔni ko bɛ ka kɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ anw kɛrɛfɛ jamana minnu bɛ n'o bɛ Mauritanie Abu Safinɛ Jara Tchad ka taa bila mun ye Burkina la ani i to an ka jamana n'o bɛ Niger n'o o bɔ o kofɔ u kɔni kɛlen bɛ ka wuli ka jɔ k'a i to an kɛ Mohamed Bazoum Mohamed Bazoum ani Abu Jara ne t'a dɔn olu bɛ taa kɛ kelen a inversé a bɛɛ kelen a inversé dɔrɔn k'a inversé tout a yɛlɛma kun sabali sa n'o de fiyɛ ni nana n'a ye ne k'i ma ni nana n'a ye chinois kan na Poutine ni nana n'a ye chinois kan na ne bɛ k'a f'i ɲɛna ayi démonstration kɛra les gens ont fait de la démonstration ni nana n'a ye chinois kan na chinois kan yɛrɛ la Mohamed Bazoum Abu Safinɛ c'est la même chose chinois kan la awɔ bon n bɛna min f'i ɲɛna Poutine o kɔni mɔgɔw y'o jala tigɛ k'o ban pewu k'a fɔ ko lui il est jara a ye tariku ɲɛɲini a ka ɲɛ tariku ko tɛ a ye tariku ɲɛɲini ni tɛ tariku ko ye ni mɔkɛ kelen bɛ k'a f'i ɲɛna ten o tɛ tariku ye aramuden Abu k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye an kɛrɛfɛ jamana minnu n'o olu bɛ yen u bɛ ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen k'o bila sen kan an ka dakɔrɔba in n'o bɛ Asimi Koyita n'o bɛ ale kofɔ a bɛ se ka segin kɔ baaraw k'u boloda cogo min na Abu Safinɛ Jara ni ka na G5 Sahel o kɔnɔna o la nka mun ye an ka jamana faama ye Asimi Koyita cɛ mun don n'a y'a tu Abu Safinɛ Jara a nɛ minnu ko o ka gɛlɛn a ma dɛ o de kumu kɔnɔna la k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye ministre de la défense nationale de Burkina Faso fo ka taa fara mun ye Nigerikaw kan u ye sigi dɔ kɔni o kɛ mun ye tɛnɛndon n'o bɛnna utikalo tile 22 ma a kɛra Burkinakaw fɛ n'an k'a ma ko Wagadugu u ka faaba o to o ye wa mun ye sigi in kun tɛ dɔwɛrɛ ye fɛɛrɛ ni dabali o bɛ se ka sigi sen kan cogo min na mun ye jatigɛ wale kɛbaa ninnu Abu Safinɛ Jara mun ye u bɛ se ka bunte cogo min na ka bɔ mun ye jamana duuru in kɔnɔna o la o de kumu kɔnɔ la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye ministre mun bɛ n'ale bɛ défense kunna Nigerikaw tɔgɔ la n'o de Alkasum Indatu Abu Safinɛ Jara ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen k'o ka sigi sen kan Mali bɛ se ka segin kɔ baaraw k'o boloda cogo min na ka na G5 Sahel o kɔnɔna o la Patrik b'a ka fɔ la a ko an ka segin dɔɔni mun ye an ka jamana n'a bɛ ba Maliba o kofɔ a ko mun ka hakili b'a la mun ye mɛkalo tile 15 san 2000 ani san 22 an ka belebele in bɔra mun ye an ka jabaraniso la n'a bɛ mun ye colonel Ablaye Mayiga n'a ba ale kofɔ a donni kama a kun tɛ jamana ka kuma laselaw ye wa Abu Safinɛ Jara a bɔra kɔrɔfɔ mun kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi k'a daminɛ mɛkalo tile 15 la san 2000 ani san 22 jɛkulu mun bɛ ne jamana duuru kun b'a kɔnɔ n'an k'a ma ko G5 Sahel Abu Safinɛ Jara ko Mali ko an t'a la bi ko an t'a la sini tabarikala ye G5 Sahel a bɛ taa bolo kan ni Mali kɔni ko an t'a la bi ko an t'a la sini Patrik b'a ka fɔ la a donni kama mun ye an ka belebele ye sa n'o de bɛ colonel Ablaye Mayiga kofɔ a y'a jira k'a fɔ ko mun ye G5 Sahel mun ye jɛkulu in a sigira kun mun kama Abu Safinɛ Jara ko o baara ko o tɛ ka kɛ k'i bɛna ye k'a fɔ ko ko a mɔna kan mun kama ko jɛgɛ ko a tɛ ka tila o kan kan dɛ Abu Safinɛ Jara mun ye an ka gouvernement ninnu n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'u bɛ bɔ ko la Abu Safinɛ Jara u bɛ na ne dalu de k'o bɔ k'o bin tabali sanfɛ dalu min b'a jira k'a fɔ k'u bɛ bɔ nin ko in na wa min ye jɛma foyi t'u jalaki mun ye a donni kama mun ye an ka ministre colonel Ablaye Damele
Abu Safna Jara ayira k'a fɔ ko mun ye ni jɛkulu ye n'a bɛ G5 Sahel o kofɔ k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye mandat ko o banna pewu mun ye a ɲɛmaya k'u talen bɛ ka kalifa maa mun ma an bɛ don min na komi bi ko o banna pewu wa mun ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko ale ka mandat ko o banna bɛnkara ka ne ka mandat kɔni ko o banna Tchad masakɛ mun ye G5 Sahel ɲɛmaya ko a bɛ ta ka di ba Mali ba de ma maa mun b'anw ka ɲɛma la n'o bɛ Assimi Goïta kofɔ ne ko a baara ka tɛmɛ a sira Abu Safna Jara ko a bɛ ta ka d'ale ma okay a fɔra ten a bɛ ta ka d'o ma okay bɛnkara kan de o bɛnkara min kan a kan ka wale u ye ɲɔgɔn cɛ yan ka taa Tchad a kɛra a dɔnni kama mun ye Badawu de tun bɛ fanga la a cɛkɔrɔbaja a wale de tun bɛ fanga la u ko mun ye Tchad masakɛ n'a bɛ Idriss Déby denkɛ in ko fɔ n'a ale ka mandat banna ka ban pewu ko mun ye G5 Sahel ko a ɲɛmaya bɛ ta ka kalifa mun ye Mali ma n'a ma ɲɛ ko a ma kalifa na an ka zɛn bɔ a la walima a dɔnni fana kama i bɛ taa sɔrɔ ko Badawu hakili la ko a bɛna sigi ale ka bolo kɔnɔ an ka taa o fana bɛ se ka kɛ an ka taa Abu Safna Jara ko anw marabagaw kɔni y'a jira a donni kama jɛkulu mun filɛ nin n'a bɛ G5 Sahel ko fɔ a jira k'a fɔ ko mun ye hakilina wɔɔrɔw de bɛ ka baara mun ye jɛkulu in kɔnɔ la mun ye jɛkulu in yɛrɛ ka hakilinaw tɛ kelen cogo si la o de kama mun ye Mali ye an ye fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ ka an sen bɔ a la pewu G5 Sahel ko a n'a kɛ G4 ye walima Faransi na far'a kan k'a kɛ G5 ye Abu Safna Jara o de kuma kɔnɔ la anw bɔlen kɔfɛ a la Mauritanie Tchad, Burkina, ani ka taa bila Niger la Abu Safna Jara kulekan ka bɔ ninnu fan bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛ ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɔni sigi sen kan mun ye Mali anw bɛ se ka segin cogo min na ka na mun ye G5 Sahel o kɔnɔna o la o de kuma kɔnɔ la mun ye Nigerikaw ka ministre de la défense a kɔni ye wele kɔni ko o da an ka Mali marabagaw ma an ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ bolodi ɲɔgɔnma mun kun bɛ mun ye jamana duuru ni ɲɔgɔn cɛla la lakana sira fɛ Abu Safna Jara anw ka segin ka baaraw ko o boloda anw bɛ se ka don G5 Sahel kɔnɔ cogo min na ko n'o tɛ ne Mali ma don G5 Sahel kɔnɔ Abu o G5 Sahel ko bannen pewu a ka ban an don dɔ tɛ an tɛ don dɛ bile a fɔra ko président de bɛ di anw ma o de fɔra n'o ma di a y'o de fɔra an bɛ mun ɲini a kɔnɔ bilen o de fɔra bɛn problème yɛrɛ tɛ yen o G5 Sahel ko tɛ kɛlɛkɛ ko ye wa ayi bibi na an yɛrɛ bɛ k'an ka kɛlɛ caman kɛ gɛlɛya in fana bɛ yɔrɔ min na G5 Sahel ninnu parce que a jɛkulu ninnu caman sigilen bɛ Abu i bɛ taa sɔrɔ u bɛ ka baara kɛ mun ye Faransi ka hakilina de la o bɛɛ ja de yera e ma ye an marabagaw y'a jira a donni kama u bolo ja yera hakilina wɔɔrɔ de bɛ ka baara mun ye G5 Sahel in kɔnɔ la ani G5 Sahel yɛrɛ sigira kun mun kama a tɛ ka baara kɛ o kun kɔnɔ kelenw tɛ n'i ye o ye kaban i yɛrɛ ta a bɛ komi an ye MINUSMA kɔrɔ cogo min na a banna G5 Sahel kɔrɔla de u ma kɔri ka mɛn k'u kɔri u ma kɔri ka mɛn n'i ma kɔri ka mɛn ne siya mun tɛ k'u sumɛ i b'a fɔ k'u sigɛ a b'a mɛn a b'a mɛn a banna ko in kɛra ten c'est ça n'o tɛ an ma bali ka bɔ a la an ma bɔ a la ten dɛ kangari de daru an ma funu fana ko parce que président dama dɛ kangari de daru ye mais baara in bɛ ka taa cogo mun na le mieux est que an k'an yɛrɛ retrait ka bɔ a la kangari de daru ye fɔlɔ Assimi ye kangari de daru ye c'est ça a ye fɛɛrɛ kɛ a ka minɛn bila minɛn kɔnɔ a banna G5 Sahel a ɲɛmaya kun kan ka di anw de ma a banna a y'a di an ma c'est ça ni e taara i sosow ka yen o ye k'i kun bolo ye Déby kɛ o t'a kun bolo ye Abu Safna Jara i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye u kɔni bɛ wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen na mun ye Burkina mun ye Tchad ka taa bila mun ye Niger la ani Mauritanie jamana u kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen sigi sen kan Mali anw bɛ se ka segin ka na G5 Sahel o kɔnɔ la cogo min na mun ye Mohamed Bazoum o tɛ Niger masakɛ o tɛ ale kɔfɛ wa mun ye juillet kalo tile 14 a fɔ tu dafili an ka taa a fɔ tu dafili sa ayiwa tu dafili voilà tu dafili Mohamed Bazoum fana tɔgɔma tɛ dɛ ayi tɔgɔma tɛ alors ale tɔgɔma tɛ o ma wa tu dafili ani tɔgɔ min ka surun ɲɔgɔn na bɛɛ lajɛlen b'o dɔn awɔ cɛ a fɔ sa a n'o de ka surun ɲɔgɔn na a n'o de ka surun ɲɔgɔn na hali ni maa mun tɛ misiw min yɔrɔ la yɔrɔ jifilen kɔni PDG an ka taa aw i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Mohamed Bazoum mun ye juillet kalo tile 14 tɛmɛnen Abu Safna Jara k'i bɛ na ye k'a fɔ k'a yɛrɛ fana kulekan caya fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ko Mali ko an ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ an ka segin ka na G5 Sahel o kɔnɔ la nka an bɛ don min na komi bi ni jamana ninnu kɔni bɛ wuli ka jɔ la mun ye Niger Burkina Mauritanie mun ye Tchad mun ye ko an ka segin ka na G5 Sahel kɔnɔ nka mun ye an ka jamana faama n'o bɛ Assimi Goïta kofɔ Abu a tɛ ka kala yɛrɛ don i ɲini na ka bɛn n'a ye abada kala don a ɲini na ka bɛn ni ko caman ye koyi mais c'est ça o a bɛ kɛ tan de an y'a sɛma ka bɔ mun ye la siran ale kɔnɔna la STD ale sɛbɛnnikɛla ye Abu Ibonya Oba ayiwa Abu mun ye waati o sera n'a bɛ sugu taa waati o kofɔ nsɔn tɔgɔ nisɔn jamu n'o bɔra yen Abu Safna Jara mun ye Mali kura ko ye a bɛ k'an kamana gan dɛ an ma Mali kura ye fɔlɔ dɛ Mali kura ma ye fɔlɔ dɛ kunnafoni di sɛbɛn kɔni bɛ ka bɔ ni fɛn minnu ye Mali kura ma ye dɛ Mali kura ma ye dɛ
ameta kana duguma man nunu dobe u mayne mais ayere ka alisa memo abo halisa be nambora sugu kono munye développement rural ministère so Abou Safna Jara kasabe kasadugu ba anga ta sugu kono Abou Safna Jara radio ye Nura FM ye kengaleru wasulu chakelo amu bela jilefu Badrissa Keita naga chedu kadam ne muye kengaleru wasulu numéro 1 katabla muye kengaleru wasulu numéro 2 la fo jam sabugu kono la foli amata ninka asrada ka Allah su uma Radio Nura FM ango nega durusira 76 33 43 03 nson togo ni son jamu ni yo weleli keni numéro ina Abou Sigata la kibara de bey ke mago bol la Nura FM kan Abou Safna Jara iba asoro ibolo karigadu bidi kero ka fɔ bamananw b'a fɔ bi ka dɔ ka fɔ dugutigi kɔrɔ ale tɛ dugu ɲane fɛ mɛ bolo don mɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko le soir de Bamako Umaru Koyita i ka dɔ ka fɔ stagiaire don min ni a bɛ soir de Bamako kɔnɔ a ko i ka dɔ ka fɔ hali bi min bɛ talige i ka dɔ ka fɔ 49 militaires ivoiriens minnu ni ka dɔ ka fɔ kabi juillet kalo tile 10 waati ninnu kɔni minɛna anw fɛ Bamako aéroport Senu Modibo Keita la min bɛ talige i ka dɔ ka fɔ Simoni Bagbo n y'a dɔ ka fɔ ale ye Laurent Gbagbo ale muso ye min bɛ talige ka dɔ ka fɔ Simoni Bagbo Laurent Gbagbo ka dɔ ka fɔ ale Ivoire a jamana kuntigi kɔrɔ ye ma Simoni Bagbo ale fana o ye o muso ye min bɛ talige ka dɔ ka fɔ Simoni Bagbo la ale kɔni ka dɔ ka fɔ jɛrɛjɛkulu dɔ bɛ yen min ni o bɛ wele ko mouvement parti ka dɔ ka fɔ o mouvement o ɲɛmaya bɛ a bolo min bɛ talige ka dɔ ka fɔ Simoni Bagbo la a ka dɔ ka fɔ ko a kɛ bɛ ka jalaki caman da min ni ka Alassane Dramane Ouattara k'a sɛgɛrɛ k'a sababu kɛ ka dɔ ka fɔ 49 militaires ivoiriens minnu ni olu minɛnen bɛ anw fɛ Bamako yan min bɛ talige ka dɔ ka fɔ Simoni Bagbo la a ko i ka dɔ ka fɔ a ye nin kɔrɔfɔ ninnu fɔ wa a kɛra ka dɔ ka fɔ radio so dɔ la min ni a kɛra Cameroun i ka dɔ ka fɔ Simoni Bagbo a ye nin kɔrɔfɔ a ye ninnu zarada a ye jalaki caman ta ka Alassane Dramane k'a sɛgɛrɛ a ko i ka dɔ ka fɔ min bɛ talige i ka dɔ ka fɔ nin affaire in na n'i ye farafinna kilebi fɛ bolo ta nin affaire i ka dɔ ka fɔ ko a bɛ ɲininka i ka dɔ ka fɔ mɔgɔw sɛbɛn labɔ k'a sababu kɛ i ka dɔ ka fɔ maa caman min ɲininka ale yɛrɛ bɛna yɛrɛ ɲininka koyi min bɛ talige i ka dɔ ka fɔ 49 militaires la ninnu sera Mali la kun jumɛn na 49 militaires ivoiriens u nana munna Mali la ko ninnu de ye ɲininkali ye ɲininkali minnu ni olu kan ka sɛbɛn kɛ o kuma Simoni Bagbo i ka dɔ k'a fɔ ko a ma a ka kɔrɔfɔ k'a dogo koyi a ko i ka dɔ k'a fɔ ale bɛ jalaki ta sanga ani waati u ka masakɛ k'a sɛgɛrɛ min bɛ talige ka dɔ k'a fɔ Alassane Dramane Ouattara la Alassane Dramane Ouattara i ka dɔ k'a fɔ a filɛ ka cani ko de kɛ a filɛ ka fɛn kɛ nin ye min ni a man ɲi koyi wa i ka dɔ k'a fɔ Alassane Dramane Ouattara a bɛ waati min na komi bi i ka dɔ k'a fɔ a kan ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ Simoni ka fɔ la walasa i ka dɔ k'a fɔ 49 militaires minnu bɛ se ka segin ka na u faso la cogo min ni o ye Côte d'Ivoire ye min bɛ talige Simoni Bagbo la Laurent Gbagbo ale furumuso don a ko i ka dɔ k'a fɔ Alassane Dramane Ouattara i ka dɔ k'a fɔ a tɛ ka fɛɛrɛ foyi tigɛ min b'a to surasi ninnu bɛ se ka na cogo min na wa ale kɔni ka miiriya la i ka dɔn k'a fɔ Alassane a kan ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a sababu kɛ i ka dɔn k'a fɔ ale yɛrɛ min filɛ nin ye ale ye waati kɛ i ka dɔn k'a fɔ tunga fɛ ale ye waati kɛ i ka dɔn k'a fɔ exil la n'o ye tungafɛla ye o kuma i ka dɔn k'a fɔ tunga a bɛ sɛgɛn min da mɔgɔ kan a bɛ sɛgɛn min da tɔɔrɔ min da i kan a bɛ maɲumako i bɛ maɲumako min kɔnɔ tiɲɛ na ko i ka dɔn k'a fɔ ale ka laɲini tɛ nin surasi ninnu u ka to Mali la nin cogo in na o kuma fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ Alassane fɛ walasa i ka dɔn k'a fɔ surasilaka ninnu bɛna cogo min na waati dɔ la i ka dɔn k'a fɔ Simoni Bagbo a ko i ka dɔn k'a fɔ Alassane Dramane Ouattara a taalen filɛ nin ye min bɛ talige surasi 49 in na olu somɔgɔw ka taa olu lajɛ i ka dɔn k'a fɔ enveloppe n'o ye i ka dɔn k'a fɔ wari ye ka taa o sarada a ko min bɛ talige i ka dɔn k'a fɔ ka wari di nin somɔgɔw ma ko i ka dɔn k'a fɔ ko o tɛ a ɲɛ ye min bɛ talige i ka dɔn k'a fɔ Alassane Dramane Ouattara la ko a taara ka taa wari di i ka dɔn k'a fɔ surasi ninnu somɔgɔw ma walasa i ka dɔn k'a fɔ ka kɛ ni i ka dɔn k'a fɔ école ta nata in ye o musakaninw u bɛ se ka den ninnu ka école kow ɲɛnabɔ cogo min na i ka dɔn k'a fɔ Simoni Bagbo i ka dɔn k'a fɔ o waleya min ni Alassane y'a ta ka nin ma ninnu sɛgɛrɛ a ka dɔn k'a fɔ Simoni ko nin tɛ a solution ye solution tɛ dɔwɛrɛ dɛ a ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ min bɛ talige i ka dɔn k'a fɔ surasilaka ninnu na u ka se ka segin ka na cogo min na Simoni ko i ka dɔn k'a fɔ Mali ani Côte d'Ivoire cɛ kɛrɛnkɛrɛnnen i ka dɔn k'a fɔ badenya sinjiya i ka dɔn k'a fɔ o de bɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ Maliden caman sigilen bɛ Côte d'Ivoire ko gɛlɛya man ɲi ani ɲɔgɔn cɛ a ko i ka dɔn k'a fɔ Côte d'Ivoire dugu dɔ bɛ yen min ni o bɛ wele ko Bouaké ko n'i y'o ta k'o lajɛ i b'a sɔrɔ k'a fɔ a maa bɛɛ lajɛlen ye i ka dɔn k'a fɔ Maliden ye o kuma i ka dɔn k'a fɔ ko kɛlɛ man ɲi aw ni ɲɔgɔn cɛ o kuma cɛ min filɛ nin ye n'o ye i ka dɔn k'a fɔ président Alassane Dramane Ouattara f'a ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ min b'a to i ka dɔn k'a fɔ fo ka bɛɛ a bɛ se ka sabati cogo min na kunnafonidila ale ka fɔ la a ko i ka dɔn k'a fɔ kabi waati dɔ la min bɛ talige hali bi opposition ivoirienne na opposition ivoirienne kɔni k'i ka dɔn k'a fɔ ninnu fana ye jalaki ta ka Côte d'Ivoire masakɛ k'a sɛgɛrɛ Simoni Bagbo a ko i ka dɔn k'a fɔ ale kɔni ɲɛ bɛ a la cogo min na i ka dɔn k'a fɔ négociation min bɛ ɲini ka solo sa la k'a sababu kɛ i ka dɔn k'a fɔ diinɛmaw olu bɔlen kɔrɔ kɔfɛ ale ma da la
la k'a fɔ ko sira bɛ ka taama nin waati na min b'a jira k'a fɔ sɔrɔsilaka ninnu u na bila koyi Basiri filɛ an ye min mɔ sɔrɔ de Bamako kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ Umaru Keyita ale ka sɛbɛn mun ye sɔrɔ de Bamako Umaru Keyita Abu an bɛ foli ta ni ka asɛgɛrɛ ne y'ale bila mun ye enquêteur Abu ne ba ale sama ka gɛrɛ na Abu Safinɛ Jara i tulo dayɛlɛ dɛ mun ye maa mun kumalen don a kɔnɔ o de Aliyu Badara Jarakɛ a kumara a ko scandale au ministère du développement rural i ye scandale kɔni mɛn Abu o tɛ tubabukan ɲuman ye ministre so mun bɛ na ale ka baara ɲɛsinnen don an ka sɛnɛko ko ɲɛnabɔli ma Abu Safinɛ Jara mun ye kasajugu a wulila dɛ mun ye engrais mun bɛ no jamana yɛrɛ kɔni ye o subventionné Abu Safinɛ Jara engrais a ti ka ye ɲɛla wa mun ye gɛlɛya ko a bɛ ka don mun ye office de Niger a kɔnɔna o la ministre mun bɛ nin cakɛda in kunna n'o de Modibo Keyita Abu Safinɛ Jara kulo dayɛlɛ dɛ n'an ko Malikura a tɛ jɔ nin kan dɛ o sabu kɛ mun ye marché gere a gere n'a bɛ ti jɔ CFA miliyari 17 la mun ye ministre Modibo Keyita a y'o ta ka di a terilakaw ma maa minnu yɛrɛ bɛ yen n'u tɛ se ka na hali ni engrais bɔrɔ kelen ye jamana kɔnɔna la ko marché in ko a taara ka kalifa olu ma dɛ a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ maa minnu bɛ engrais in baara dɔn fo k'a fɔ ko k'a dɔn kari n'o ye société mun bɛ n'an k'a ma ko Toguna Agro ani ka taa fara mun ye Ɲumani SA PDA Abu Safinɛ Jara mun ye ministre Modibo Keyita a y'olu kɛ kɛrɛfɛden ye nin ko in na dɛ marché mun filɛ nin ye ko 17 milliards a y'a ta ka kalifa mun ye société jɔn de la Abu a fɔ kelen société min bɛ n'an k'a ma ko Eli KOD a dir'o o ma Elium Investissement Abu kelen dir'o ma Toyota Agro Business ani ka fara mun ye ARP Mali ani Agri-Food Ɲane Abu Safinɛ Jara an bɛ don min na comme bi ko jalaki talen bɛ ka nin société ninnu k'u sɛgɛrɛ dɛ o de kun kɔnɔ la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye collectif des organisations paysannes u ye jamana faama ni ka wele kɔni ka a bila a ma u y'u ka damakasili kan kɔni k'a ɲɛsin jamana faama ma n'o bɛ colonel Hashim Koyita n'o o ba ale ko fɔ Fatirikɛ b'a ka fɔlɔ n'o de ye Aliyu Badara Jara Abu Safinɛ Jara a ko fɛn mun yɛrɛ ko in kamanagan ko yɔrɔ ye a ko i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye jamana yɛrɛ CFA miliyari 17 ta ka kalifa maa minnu ma Abu Safinɛ Jara ko olu dɛsɛlen don ka na ni engrais ye dɛ maa minnu yɛrɛ bɛ Abu Safinɛ Jara ko marché ma ta ka kalifa o ma siga t'a la k'i bɛ ka engrais in kɔni a y'o olu de bolo kɔnɔ la an bɛ don min na comme bi olu de bɛ ka engrais kɛ ka a di sɛnɛkɛlaw ma Abu Safinɛ Jara a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ an bɛ don min na comme bi sɛnɛkɛlaw u bɛ ka engrais bɔrɔ kelen ka a san 8,000 ka n'a bila a 9,000 o la o ye engrais o y'a kilo 50 bɔrɔ ye Abu Safinɛ Jara ka ɲɛsin nin kɛwale jugu in ma mun ye sɛnɛkɛlaw ma mun ye an bɛ ɲininkali caman o to min ko o bɛ sigi mun ye Fatirikɛ ba ye mun ye Aliyu Badara Jara a y'a yira k'a fɔ ko ka ɲɛsin nin kɛwale ma sɛnɛkɛlaw la ko kuma na ko mun ye jamana gouvernement ko a bɛna sanction jumɛn de ta nin ko in na o sabu kɛ nin hakilina belebele mun ye jamana faama na a y'a ta sɛnɛkɛlaw bɛ se ka dɛmɛ cogo min na maa ka sɔrɔ ka n'o hakilina ta k'a saraki k'a kɛ yuruguyurugu ye Abu Safinɛ Jara ko ye fɛn ye fɛn mun n'a bɛ maaninfinw kɔni k'u kamana gan o de kun kɔnɔ la ko mun ye engrais mun na a subventionné la jamana yɛrɛ fɛ Abu Safinɛ Jara ko o kuma na engrais a ko bɛ cogo di engrais ko in a ma se ka di jamana kɔnɔdenw ma kun jumɛn na mun ye Fatirikɛ ba ye a ye ɲininkali to min ka a sigi mun ye Aliyu Badara Jara Abu Safinɛ Jara a y'a yira k'a fɔ ko a ko kɔni mana kɛ cogo cogo maa minnu bilala ka na ni engrais in kɔni ye jamana kɔnɔ la mun ye ministre mun bɛ n'o de ye Modibo Keyita ye a ye engrais ko in marché ta k'a kalifa a teri minnu ma Abu Safinɛ Jara ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ko in kɔni ko a kɛra jigi wɔɔrɔ kɔni ye dan ye maa minnu bɛ k'a fɔ ko mun ye marché in tara ka kalifa o ma an bɛ don min na comme bi a caman kɔni bɛ yaala yaala Bamakɔ kɔnɔ la u bɛ ka fɛɛrɛ dalilu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan maa bɛ sɔrɔ cogo min na Abu Safinɛ Jara ni k'u dɛmɛ engrais ninnu bɛ se ka se a seyɔrɔ la cogo min na nka ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ samiya bɛ ka se a banyɔrɔ la mun ye Fatirikɛ ba ye Aliyu Badara Jara a ko an ka segin an kɔ dɔɔni ni hakili b'a la mun ye an ka jamana gouvernement ka ɲɛsin mun ye samiya yɛrɛ a baara bɛ se ka ɲɛ sɛnɛkɛlaw bolo cogo min na san 2022 o kɔnɔna la mun ye hakilinaw tala ka miirinaw k'u ta mun ye CFA miliyari 17 CFA miliyari 17 Abu Safinɛ Jara o taara ka kalifa mun ye ministre so min bɛ n'o bɛ développement rural kunna u ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ engrais bɛ se ka don an ka jamana kɔnɔ cogo min na ani mun ye kaba ye kaba n'an ko ma maïs hybride mun ye fɔ cogo jiri bayɛlɛmasiw mun ye bayɛlɛmasi ka ɲɛsin kaba ma Abu Safinɛ Jara ani kana n'o ye an ka jamana o kɔnɔ o de kumu kɔnɔ la k'i bɛna ye k'a fɔ ko wulikajɔ bilala sen kan mun ye fournisseur 46 Abu Safinɛ Jara olu y'u ka dossier k'u don o fournisseur 46 la mun ye 16 Abu Safinɛ Jara ko min ye ministre mun bɛ n'o ka baara ɲɛsinnen don an ka musakako ma ministère de l'économie et des finances ale ye 16 k'o ta olu la o sabu kɛ a y'a ye k'a fɔ k'olu ka sɔngɔ ko a ka kusa kosɛbɛ o de kumu kɔnɔ la
n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko waati kɔni ko a bɛ ka taa mun ye samiya ko a bɛ ka taa ministre mun bɛ n'o de bɛ Modibo Keita n'o o ba ale ko fɔ a ye fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ mun ye ministre de l'économie et des finances n'o de Aliseni Sanu ye a ka ko in kɔni ka atelier ka ko in ka a bila ale ka bolo kan o de kun kɔnɔ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye jamana ko don Aliseni Sanu fana a ye ko in bɛɛ lajɛlen ka a bila mun ye Modibo Keita Abu a ka bolo o kan Abu Safunɛ Jara k'a bi ko in bilala Modibo ka bolo kan maa minnu bɛ engrais baara yɛrɛ dɔn a ɲɛma société minnu bɛ n'olu bɛ engrais baara yɛrɛ dɔn a ɲɛma n'o de ye Togunna ye ka taa fara mun ye Ɲumani SA ani PDH Abu Safunɛ Jara olu mun degelen n'o ka engrais ta ka n'a di sɛnɛkɛlaw ma Abu Safunɛ Jara k'olu kɛra kɛrɛfɛdɛn nin ko in na dɛ mun ye ministre a ye baara jumɛn de kɛ i bɛna ye k'a fɔ ko min ye société 6 ɲɔgɔnna Abu Safunɛ Jara a ye baara in ta ka taa a kalifa olu ma société 6 in na Abu Safunɛ Jara i bɛna ye k'a fɔ ko a musaka a tu u bolo wa i bɛna ye k'a fɔ a kelen kelen si se ka na ni kilo 50 ye Abu Safunɛ Jara mun ye engrais o la o de kun kɔnɔ la i bɛna ye k'a fɔ ko société mun bɛ n'a k'a ma ko Eli Kaode Abu Safunɛ Jara mun ye mun taara ka d'ale ma k'o bɛ ti jɔ engrais tɔni mun ye 1,600 o ɲɔgɔnna o la o taara ka kalifa Eli Kaode ma Abu n'o bɔra ye Elium Investissement LTD de Ousmane Keita Abu Safunɛ Jara mun ye tɔni 2,500 engrais la o taara ka kalifa ale ma Toyota Agro Business Abu Safunɛ Jara k'ale bɔra k'i jɔ ni mun ye Waraba Sara ye koyi o sabu kɛ mun ye tɔni 2,900 Abu Safunɛ Jara o taara ka kalifa ale ma ARP Mali mun ye tɔni 5,60 Abu Safunɛ Jara o dira ale ma Agri Fota ale kɔni ye tɔni 7,6 Abu Safunɛ Jara ko ale o sɔrɔ o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ min ye société ɲani mun ye tɔni 1,500 Abu o taara ka kalifa a ma Abu fɛn mun n'a bɛ maanifin kɔni kɛ o kama na gan nin ko in na n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko nin société 6 in ko baara in taara ka kalifa olu le ma Abu Safunɛ Jara ko mun ye Sénégal mun n'olu bɛ ɲɔgɔn an bɛ don min na comme bi Abu Safunɛ Jara u ye kule ka o bɔ dɛ nin société 6 la mun yɛrɛ sera ka na ni engrais dɔɔni ye Abu Safunɛ Jara k'o kɛra mun ye KOD société min bɛ n'an k'a ma ko KOD Jefili Jara Abu Safunɛ Jara ko ale de sera ka na ni engrais dɔɔni ye ale nana ni engrais dɔɔni mun ye Abu Safunɛ Jara o tɛ labɔli kɛ a tɛ labɔli kɛ ale kɔni nana ni dɔɔni awɔ kaɲi kɛ n'ale nana ni dɔɔni tɔ minnu fɔra olu fana n'a kun bɛ ni ale ta ɲɔgɔnna ye lala a kun bɛ fisaya dɔɔni o bonya Abu Safunɛ Jara n'o o société mun filɛ nin ye KOD tiɲɛ don ale nana ni engrais dɔɔni ye nka Abu Sɛnɛkɛlaw y'a jira k'a fɔ Sɛnɛkɛlaw ka syndicat jɛkulu olu y'a jira k'a fɔ ko o nana ni engrais dɔɔni mun fana ye Abu Safunɛ Jara ko mun ye kasajugu fana bɔ o nɔfɛ dɛ o fana kɛlen bɛ ka condition de bɔ k'o bin walasa mun ye o engrais o bɛ se ka bin mun ye Sɛnɛkɛlaw tɛgɛ kɔnɔ cogo min na Abu Safunɛ Jara o de hukumu kɔnɔna la k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Sɛnɛkɛlaw minnu bɛ ɲɔgɔn o kɔnɔna la u ye bataki ci ka taa di mun y'an ka jamana faama ma n'o bɛ Asimi Koyita ko fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko min ye samiya an bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ la engrais ko o ti ka ye jamana dun ye CFA miliyari 17 de bɔ nin ko in da fɛ walasa mun ye engrais ani ka taa fara mun ye kaba mun bɛ ka bayɛlɛmasiw Abu Safunɛ Jara olu bɛ se ka don jamana kɔnɔ cogo min na Abu Safunɛ Jara ko a tɛ se ka kɛ o de kun kɔnɔ la mun ye uti kalo tile 13 tɛmɛnen u ye nin bataki in ci ka taa di jamana faama ma ka a lasɔmi ni engrais ninnu kɔni n'a a ma se a seyɔrɔ la yanni samiya kɔni a ka ban pewu Abu Safunɛ Jara kan ka sigi n'a ye k'a fɔ ko don n'a nataw la san wɛrɛ ko gɛlɛya kɔni ko an bɛna o yira Abu Safunɛ Jara hali bi fatirikɛ b'a a kuma na dɛ a y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na comme bi mun ye wulikajɔ k'o ka kɛ ko sabu kɛ ministre mun bɛ n'a bɛ Modibo Kɔnɛ ko fɔ a ye nin syndicat jɛkulu a y'olu kɛ kɛrɛfɛdɛn ye nin ko in na engrais ko in marché ko a tɛmɛna taabolo min fɛ n'a fɔra ko a taara ka kalifa mun ye société 6 ɲɔgɔnna ma Abu Safunɛ Jara mun ye société 1 dɔrɔn n'o bɛ KOD o ko fɔ Abu Safunɛ Jara ale de sera ka na dɔɔni ye wa ale nana ni dɔɔni min ye o tɛ bɔli kɛ wa a société 5 tɔ Abu Safunɛ Jara maa t'u jabala yɛrɛ dɔn i t'a dɔn ko ninnu bɛ jabala o jabala la an bɛ don min na comme bi Malikura donc c'est des sociétés fictives des sociétés fictives an kɔni t'a dɔn c'est sûr Abu Safunɛ Jara a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ko mun ye jamana ale tun ye engrais ka a subventionné mun ye Sɛnɛkɛlaw k'u bɛ mun ye engrais kilo 50 Abu Safunɛ Jara o bɛ sa 2,500 jamana yɛrɛ bi jɔ 4,250 o ye nka an bɛ don min na comme bi baara in sera ka kalifa maa minnu ma Abu Safunɛ Jara Sɛnɛkɛlaw bɛ ka engrais de san bi mun ye 8,000 9,000 engrais bɔrɔ o maɲi a cayara o kun kɔnɛ la k'u bɛ wele bila jamana faama ma n'o bɛ Asimi Koyita ko fɔ a ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen sigi sen kan mun ye engrais ko Abu Safunɛ Jara a ka sabati joona nin ko in talen bɛ ka kalifa maa minnu ma Abu Safunɛ Jara u ka wele mun ye kiri bunakun kɛnɛ kan kun jumɛn de la aw dɛsɛra ka na ni engrais jamana kɔnɔ jamana ka jɛ CFA miliyari 17 kɔ o marché ka kɛ gere Malikura bɛ min
an ka fɛn wɛrɛ fɔ min tɛ Malikura kɔni. Kunnafoni kɔni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ Alu Badara enquêteur kɔnɔ Alu Badara ale ye sɛbɛnnikɛla ye i bonya o b'a la. Ayiwa Abu waati a ma se. Waati sera nka ni kunnafoni kelen bɛ an ka nin sama an ka sɔrɔ ka taa Gawusu i bɛ ɲa ma ni miniti filɛ. Abu Safinɛ Jara hali bi an b'a yira limanɔw na k'u sɔgɔlen bɛ Nuru FM na 94 tɔmi murumuru 5 laseli an b'o kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Wɛrɛda la. Abu Safinɛ Jara maaninfin a tanunin bɛɛ lajɛlen kana bila ka a fure ko o makɔnɔ dɛ. An ka taa minisiriso min bɛ n'o ka baara ɲɛsinnen don urbanisme et de l'habitat. Abu Safinɛ Jara u ye maa tanu maa mun ne ale bɛ direction nationale de l'urbanisme et de l'habitat a kunna mun ye minisiri ka fɔla n'o bɛ Kamena ko fɔ a ko a nisɔndiyalenba dɔ bi mun ye ka ɲɛsin mun ye direction nationale de l'urbanisme et de l'habitat u bɛ ka baara min kɔni kɛ kabi cɛ kofɔlen n'o bɛ Amadu Dunbiya ko fɔ kabi a nali cakɛda in na fo ka n'a bila bila a kɛlen bɛ ka wuli ka jɔ ni cɛsiri mun ni ko o bila sen kan walasa mun ye laɲini ninnu bɛ se ka sabati cogo min na n'o bɛ Kamena yɛrɛ ka laɲini kofɔ fo ka taa fara mun ye jamana faama n'o bɛ Ashim Koyita o ka laɲini kofɔ cogo min na mun ye Kamena a ye foli ta ni ka directeur kɔni ni ka a sɛgɛrɛ Abu Safinɛ Jara mun ye Kamena hali bi a kumada dɛ a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye directeur kofɔlen n'o bɛ Amadu Dunbiya ko fɔ kabi donni mun kama a nana mun ye nin cakɛda in kunna i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye permis de construire Abu Safinɛ Jara a ye baara ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sen kan o kow bɛ se ka diya cogo min na wa i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Amadu Dunbiya a yɛrɛ bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiriw bɛɛ lajɛlen de bila sen kan Abu Safinɛ Jara a yɛrɛ bɛ terrain kan sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na ka ko ninnu jateminɛ ka a lajɛ mun ye baara minnu n'o bɛ ka kɛ soba minnu n'olu bɛ ka jɔ mun ye dangɔrɔba in ko sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na k'i b'a ye k'a fɔ ko a yɛrɛ bɛ terrain sanfɛla la k'o ko ninnu jateminɛ ka a lajɛ o de hukumu kɔnɔ la mun ye minisiri ye ko a ye foli ne tanu ni walimadɔn k'a ta ka mun ye direction nationale de l'urbanisme et de l'habitat a cakɛla bɛɛ lajɛlen k'a daminɛ ɲɛmaa la fo ka n'a bila mun ye dugumamaw la ka foli ta ni k'u bɛɛ lajɛlen k'u sɛgɛrɛ o de hukumu kɔnɔ la k'a b'a ɲini u fɛ hali bi u ka wuli ka jɔ k'o kɛ ka cɛsiri k'o kɛ jamana ka laɲini ye fɛn mun ye Abu Safinɛ Jara o bɛ se ka sabati cogo min na Abu Safinɛ Jara n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye maa tanuni a bɛɛ lajɛlen kana bila k'i fure ma kɔnɔ mun ye minisiri ye Kamena ani tanu ka kan a ye foli ta direction nationale de l'urbanisme et de l'habitat a ɲɛma ka ɲɛma sɛgɛrɛ Amadu Dunbiya ko baara ɲɛna an tɛ bi ta ye waati sera kosɛbɛ Gawusu Keyita an bɛ bi ta ye mɔntɔn